fɔ jamana kuntigi sigi n'o ye président sigi ye a dɔgɔdalen don ka bila février kalo san 2022 la cɛbɔ caman bɛ ni siga kɛn bɛ olu ma ka fɔ olu nabɔ jamana kuntigiya président y'a nɔfɛ o mɔgɔw la o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ale tun y'u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ye o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko a taara politigitɔn min n'a bɛ fɔ a ma ko URD nin fana ye tɔn min o ye Sumaila Sise tɔgɔlatɔn ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ma surunya mɔgɔw ɲininkalen u ko tiɲɛ don ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a taara Union pour la République et la Démocratie n'o ye URD ko sabu ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani Sumaila Sise tɔgɔlatɔn ko bɛɛ lajɛlen u ka ŋaniyaw n'u ka kuntilennaw n'u ka laɲiniw ye kelen n'o de ye bɛn ni karama hakɛw bɛ se ka sabati an fɛ Mali kɔnɔ cogo min o Sumaila Sise min n'a fatura sango hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a y'a ka minɛnw cɛ ka taa URD la RFI y'a jira k'a fɔ diɲɛ hakilina kunba dɔw bɛ yen i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko international libéral ninnu ye kuntilennaw ye kuntilenna minnu politigitɔnw wala politigimɔgɔw kɛn bɛ k'o kuntilennaw ta diɲɛ fantan naani fɛ wa Bubu Sise ko a y'a ŋaniya bange koyi politiki siratigɛ la ko sabu maa si tɛ kɛ URD ka tɔn ɲɛmaa ye cɛbɔ ye fo k'a sɔrɔ i ye URD tɔnden ye février kalo nata san 2022 jamana président sigi o bɛna kɛ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ RFI yɔrɔ ko Bubu Sise bɛ k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min a yɛrɛ bɛ se ka ŋaniyaw sɔrɔ ka dɛmɛbaw sɔrɔ a yɛrɛ la ka sɔrɔ URD dun a sariyaw y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛ se ka bɔ ka kɛ cɛbɔ ye URD tɔn na fo k'a sɔrɔ i ka kɛ URD tɔnden ye tɔndenya dama tɛ koyi fo i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sinsin yɔrɔ b'i la tɔn na tɔn yɛrɛ bolofara minnu bɛ dugu ma f'i ka kɛ o ɲɛmɔgɔ dɔ ye o siratigɛ la min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a ka kan ka se bɛɛ lajɛlen jira ka se ka URD tɔndenw fo URD tɔn bolofara sigiw la fo a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ se ka olu fara ɲɔgɔn kan o lahalaya b'a la a juguw ka ca URD la kosɛbɛ URD yɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔw kolatigɛla caman bɛ yen a n'u ka hakilinataw ye kelen ye nka dɔw bɛ yen fo a ka olu la limaniya fɔlɔ de o baara de bɛ sen na aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n y'a jira u la cogo min k'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ale tun ye a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a bɛ kalo damadama bɔ bi a tun jalagilen don wala siga tun kɛn b'a ma k'a fɔ k'a tun ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ donlatɛmɛ fanga in a tun ye janfa dɔw labɛn o kɔ na ko nka ko sariyatigiw ye a lajɛya kibaruya in an ye nin sama ka bɔ faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni labɛn bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kɛnɛdankura ale y'a jira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye ko a ka jɔda ka bon kɔsa in na kosɛbɛ URD kɔnɔ k'a sɔrɔ duguduguma kuma fɔbaga dɔw tun y'a jira k'a fɔ k'a ka sɔrɔ tɔn min na ko tun ye adema de nka a nana ye k'a fɔ kuma tɛ tiɲɛ ye mufti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye tɛnɛnkun ye ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise mɔgɔw bɛ a bisigiya bi kosɛbɛ k'a fɔ ko komi o yɛrɛ de y'a ka denbaya ye a ko ɲɛɲini na cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise bɛ se ka don URD la cogo min o siratigɛ de la ko jamakulu dɔ tun wulila o nana dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kumaɲɔgɔnya cogo min a bɛ se ka don bolominɛ tɔn na ɲɔgɔn bolominɛ tɔn na komi an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi fancɛ jamana kuntigi sigi min n'o kan ka dɔgɔda san wɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakili de bɛ o la komi ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise jɔda min b'a la URD kɔnɔna na o de ye secrétaire aux questions économiques fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye nafolo ni sɔrɔ ɲini dabali fɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondaso ye ko a b'o jɔyɔrɔ de la a b'o jɔyɔrɔ de la jɛnɛ min n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɛrɛ sɔrɔyɔrɔ ye mɔgɔ dɔ ɲininkali i n'a fɔ Hamidu Bokum ale ye URD tɔn ɲɛmaa ye Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnyara min ye tɛnɛnkun ye a ko min ye Bubu Sise a ka don tɔn na o kɔni ye hakilina kelen de ye sabu o ye a ka kɔlɛ n'a ka denbaya de Bokum fɛ ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise balimaw caman bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen u bɛ politiki tɔn kelen de la Bubu Sise ka dɔnni URD la kɛra cɛsiri de kɔfɛ ɲɛfɔli minnu kɛra mɔgɔw fɛ ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka donni fɛn min y'a senna teliya sibiri n'o bɛna juin kalo tile 26 ma URD ka bolofara min bɛ jeni olu de y'a ta ka kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ min sigilen don fɛn o fɛn ye sɔrɔ ni nafoloko ye tɔndenw fanba bɛɛ lajɛlen olu sɔnna dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka donni ma
caman yɛrɛw be a kɛra olu fɛla ye kosɛbɛ sɛbɛn an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko kɛnɛdankura an balimaw dɔgɔtɔrɔ Cukɛl Kukala Mayiga ale de kɛra jamana yɛrɛ marakulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye a ka dantigɛli dɔ senfɛ a ko cɛfɔ ni kanbɛn ni bolonɔbila kɛra la Mali ni marifatigiw fɛ n'u ko a ma ko accord pour la paix et la réconciliation ko a lawaleyalen kɛkun b'a la kun yɛrɛ b'a la faasi koyi nka ale yɛrɛ kɔni fɛ ko a ka kɛ ni kodɔn ye a ka kɛ ni faamuya ye a ka kɛ ni hakili maya ye o dantigɛli min kɛra Cukɛl Kukala Mayiga fɛ a kɛra kulu min bɛ yen n'o sigira faso a n'a a sɛnsɛnkɛbaw fɛ o kulu in n'u k'a ma ko comité de suivi de l'accord Mali ni Mali dɛmɛbaw tuma min na cɛfɔ ni kanbɛn bolonɔbila kɛra sɛbɛn na u ye kulu dɔ labɛn ko kulu in bɛna kɛ cɛfɔ ni kanbɛn sɛnsɛnni n'a nɔbɔli ye o ye lajɛ kɛ lajɛ 43 min kɛra Cukɛl Kukala Mayiga ye nin kuma in de fɛ a ko Cukɛl Kukala Mayiga ye nin kuma in de fɔ o senfɛ a ko Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka dabali ni fɛɛrɛ de ɲini yanni u bɛ u ka hakilinataw donni ka duniya sɛgɛrɛ ka sɔrɔ min ye cɛfɔ ni kanbɛn bolonɔbila kɛbagaw ye n'o ye marifatigiw ye olu yɛrɛw kɔni fɛ yanni furancɛ fanga in bɛ tɛmɛ o tuma ko olu bɛ Mali u bɛ laɲini ninnu lawaleyali to Mali marabaaw yɛrɛw bolo nin lajɛ 43 in senfɛ n'o de ye kulu min a fɔra ka fɔ cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra u la n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix a lajɛ 43 in a dayɛlɛli la min ye Cukɛl Kukala Mayiga ye a ko kabili danaya dara ale kan ale kɔni bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to nin ko in bɛ kɛ ni faamuya ni kodɔn ye min ye jamana yɛrɛ borotɔra kɛlɛbolo n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ale ko k'ale nisɔndiyara nin na nka a b'a fɛ k'a dɔn yala Cukɛl Kukala Mayiga ye min fɔ n'o de ye cɛfɔ ni kanbɛn ye k'a kɛ ni hakili ni kodɔn ye yala a bɛna waleya cogo di olu kɔni sigin bɛ k'a kɔnɔ de Atayi Aga Mohamed n'ale sema n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔ ye a ye min fɔ ka fara k'a ko an mago bɛ Mali min na bi o ye Mali bɛrɛbɛrɛ de ye Mali min n'o ye Mali yɛrɛ ye a ko cɛfɔ ni kanbɛn o y'a tɛmɛsira dɔ de ye min kɔni ye maa minnu sigilen don yɔrɔw la yɔrɔ minnu kana sabatilen tɛ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ k'i bɛ cɛfɔ ni kanbɛn k'i b'a la waleya o yɔrɔ ninnu na ko ɲɛci t'a la Boubacar Albachar Touré n'ale ye kulu min n'o ye conseil de salut de l'Azawadi ale kɔni a ko maa minnu sigin bɛ o yɔrɔ ninnu na u bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min n'a fɔra k'a fɔ i bɛ bɔ Gawo i tɛ se ka taa Ansongo a bɛ Zanga ni Burem ka taa Intilit ka sɔrɔ bi ma k'i kan k'i bolofɛn minɛ i la i ma lebu yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɔnbɔnw mugu pɛrɛntaw bɛɛ bila i ɲɛ sira la ale ka nin kuma ninnu a kɛra musow fɛla ye muso minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ furancɛ fanga wala donlatɛmɛ fanga ninnu nɔ bɔ u yɛrɛw ni marifatigi ninnu kɔni u ko olu kɔni bɛ ka ɲani u sigiyɔrɔ la u balimamusow bɛ bin bɛ kɛ olu kan dɔw bɛ minɛ ka taa n'u ye tuma dɔ la a bɛ lamɛn k'a fɔ u nana bogotiginiw minɛ ka taa n'u ye bogotigini ninnu su tɛ ye wa u yɛrɛ bakun tɛ ye Madame Touré Zuhara Touré ale ye ɲɛfɔli kɛ nin cogo la tan kununko donkibaru kɛnɛ kan an y'a jira u la k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw labɛnnen cogo kura ko o dɔw donna Kidal ko nin ye wasakoba ye haminako ninnu fɔli min kɛra Cukɛl Kukala Mayiga ye a ye hakililatigɛ di k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ teliya la Cukɛl Kukala Mayiga a ko anw Malidenw ni an kɔni bɛn na an ka laɲiniw ma cogo min an bɛ se ka joli bɔ ni jɔ an fa dugukolo kan an bɛna o siraw ta i n'a fɔ n y'a jira u la cogo min wa a bɛ fɔ anw yɛrɛw fɛ yen an ka kan bɛɛ lajɛlen na ko bɛnkola de bɛ karatabugu mɛn si la bɛnkola de b'a to bɛɛ t'i dama dabɔ i yɛrɛ ye bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ o ni an dɛmɛna an dɛmɛbaaw fɛ jamana bɛ lahalaya min na jamana bɛna a yɛrɛ b'o la koyi cogo min langoloyali min bɛ dabali bɛ se ka sɔrɔ la min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a ye layidu ta ka fɔ senna na teliya kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni marifa ka kan ka minɛ minnu na marifa la minɛ u la minnu kuntilenna wɛrɛ ka kan ka di u ma kuntilenna wɛrɛ na di u ma minnu yɛrɛw ka kan ka bila baara wɛrɛ la k'olu na bila baara wɛrɛ la
lilaje binani ni sabana insenfe akira wati la wati mi kunungo donkibaru kene ka nya jirawla ka fo malika kelebulu sabana ko duna kidal mali sollasi duna kidal minumbe no ye emela nan no fe mogo ye ko din kelebulu min tara kabita jamana ka sollasi joro de fa ko mi yere ye nin kelebulu min tara ko abe mali yere sollasi ka kele daga nyemgo ya blonde ka yamariya kono balmaw je jamana yere ma horoyane uka frajonga tomba no ye onye uka nyimo blumi sigilendo hanamadum ka hake matrafali aye kangari gwelenda ka jira ka fo hanamadum ga hake be buruja ko sabe malikono je dungo do de bi fara ukololo nunu ka akwa be min yini jamana maranyamgo fe ode beddan sagu wale uke foiti bwala ni min kera akoti nyini ni jene yayi fengo fembe no biskiya minumbe hanamadiya hake ulu soso o dansa ko wale minumbe ke mali kono ya hali minumbe ke mali sollasi fe kuka nyeyini wajibi de do ni bafe basiki kana jamana kono nana chefone kambete sabati fo na ya soro Michel Bachelet de ya fo ay dandigeli minke ko ayi kameli ke kabo jamana marabulun chogel ko kala maiga yoro kafo abini chesri mimbatu bed dansa ku wale utonyo ni wale utaka mu segere fenti bwala kwabu kele utuma leba yini jamana marabu fe wi laidu mi ndi ukalaidu nunu timetelia je jamana irama horane uluka nyimoya bundaso ko malibe la halamununa kabli samba flani samgwan kase bima hadamadiya hake utima trafa kono tonyoni wale ufanga kabu kosobe ako meye jamana denw ye bingale wale ko dabla bale ubeta ku segere kalu woro laban nunu na papalikela ufe minun koko olu na kunye islameya ni islame ujigiye hale Usama bin Laden mutogola kelebolo mi no be chenchenfuka kono anana wulo kabila uninyo nche fitne bambali ude hanamadiya hakebe ma trafa kulumi fe no ye jien jamana irama horene uka franyonga chike kuluye no ye minisumai ko dansago dankar wale keme woro ni tan wolon fla no de ka wale chejugu ta tonyonu nda ka mu segere abike kelebolo fe ka dabne kable janvier kalo kase juin kalo ima mogo munu ni mbora abita mogo keme ni mogo bioro ni durula muso ye kononton demision uye wolon fla no chemisenu ye musomani fla bala muso kononton che minu fara abita ma keme che keme ni chebina ni wolon fla la akera kafo nyine fali juguyara kasago sango taka inafo je jamana yirma horayene uka hake yini kulu ya jira chogomi uyeddan tegeli minke we misali ya ta ko hanamadiya hake je dungo do de bi fara kololo kan kasabuke mauka shweni ka hanamadin shwe katanuyi ubike kabila ufe wala yere mankaran kulumunu nolube mufti marala ko kerangarane yana mi yedana masogoye ani kelebolo be nuko ko lunna kunye islame uni islame ya demeni ku kalugoro laba min kera minisma ya ye kafo mugumnu shena bita ma keme sabani ma mugani shegi hakela o keme sabani mugani shegi che keme sabani wulun fla bala che tani kelen bala musokono ntombala minisma ya jira kafo je dungudu tuni wale udebita ka jamana ka furuba barake bawu segere min kera nyine sankalo folo la ufanga buina kosobe yonye folike ni mbela jelena ulu ya jira kafo malikoni je dungudu de be fara mali kololo kan anasira na bosara ukacha wa maminu nintora ninkele ufe abijate ma ba yirikade hali na ya soro magwembi ke senzenke ba ufe foka se bima ambalmau Canada nkura no ye Nouvel Horizon ale koko kulobaliya wale do kake mogo ye mogo minu ye finitigi gaite finitigi kulole sigare kembe ya finitigi do ma kafo olu ye binganikelaw ye wala uni binganikelaw be do janfala Maman Touré ako mi ye colonel Élysée Jandaw ye nale ye Mali gardew olu ka daga nyimgoy ko aye ibamba ni chikanye kaye kafo ko abeka sonchaya bi mu debina udama kashi finitigi do kona be fominu ma ko gardew kasoro wale nunu une soldasiya irete ben chugusila kike soldasiye katlaka ni wale nunu ke kusabu
a dɔw a ko caaman be minnu samanen do ka taa kiri la laɲini bɛ gendarmew fɛ wala sariyatigiw fɛ ka fɔ an ka jamana finitigi dɔw olu bɛ ka wale dɔw kɛ wale minnu u taara u ka sɔrɔlasi daga ɲɛmɔgɔ la ka taa damakasili kɛ k'u kan wele ko a nana ye ka fɔ o finitigi dɔw u daw wali u senw bɛ suɲɛniko dɔw la m'u namaralen danaya tiɲɛ n'a ɲɔgɔnna sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale dɔw bi kɛ hali minnu ye sɔrɔdasi ninnu bɛ taa sɔrɔdasiya la cogo min a ka ca bi jamanadenw ka finitigiw jalaki hali minnu ye suɲɛni walew ye bolifɛnkow ni nafolokow ye finitigi caman bɛ siga kɛn bɛ olu ma ka fɔ olu ni binganikɛlaba dɔw u bɛ janfa la tuma dɔ la hali u ka marifaw bɛ singa u bɛ taa bi jamanadenw kan dɔw yɛrɛw minɛna ka fɔ o ye son ye a kɛra i n'a fɔ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ yen olu bɛ mali sɔrɔlasiw senkɔrɔ k'u mankutu tiɲɛ ka sɔrɔ fanba ye baarakɛla ɲuman ye nin wale ninnu ye wale ye ninnu tɛ sɔrɔlasiya danbe fiyewu komi ye colonel Jean Dawe ye a ko a bɛ kangarida kɛ ka bilasirali kɛ ka mɔɔw la faamu fɔlɔ yanni a ka ɲangini daminɛ o siratigɛ de la k'a y'a jira k'a fɔ maa o maa ne kɔni ye finitigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na i bɛ bolofara min na ni minɛna ni dalu ye k'i n'a ɲangi o mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko ye nin taabolo ninnu kankɔrɔ sɔsɔ o tuma ye k'i sigi ni ɲangini ye tuma dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ taa fɔ i bɛ gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la ko nin ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye gardiw ye olu ka sɔrɔdasi daga ɲɛmɔgɔw nin y'a ka kangada walew ye a ko colonel Dawo ye nin fɔ waati la waati min bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ a fɔra ka fɔ jamana sɔrɔdasi dɔw a yera ka fɔ olu ye ɲɔgɔn kɛlɛ jamanaden joli joli bɛ yen n'o ye kibaruya ninnu mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ o ye ka fɔ gardiw ni polisiw u bɛ kɛlɛ la Sevare o don kelen ko min ye gardi dɔw ye ko ye polisi dɔw bɔgɔ ka ye nin lahalaya ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu kɛra polisiw cɛ o kɔni ko laban fɔ ka bɛn ni ɲɛɲinikɛlaw la ko gardi kelen fana k'o ye lɔgɔliden dɔ bɔgɔ Sikaso nin n'a ɲɔgɔnna walew min ye sɔrɔdasiw ka daga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ye u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen ma nin ko in bɛ se ka fitinɛ tasuma bɛ se ka fa cogo min Mali finitigiw hali kɔsa in na a yera ka fɔ finitigi dɔ ko a yera ka fɔ a tun bɛ kuranɛkalan dɔ kɛnɛ kan o min ye Sheikh Sufi Bilali Jalo ye n'ale ye Haut Conseil Islamique n'ale ye o tɔnɲɛmɔgɔ dɔ ye a yɛrɛ ko ten ko jamana finitigi ni Sowiyetina daɲɔgɔn ye ko a ma ɲangi ko a ye kuranɛ kalan dɛ ni fini ye o tɛ ko yana a ka taa nin ɲɔgɔn na kɛnɛ kan k'a tun ka kan ka kɛ a ka ɲɛmɔgɔw ladɔnniya a kɛra i n'a fɔ ɲɛsɔrɔla nin ko ninnu na sabu a kuma cayara kosɛbɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni Ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na ni Ala ka diɲɛ ye an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin sira ninnu fɛ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ninnu ye walew ye wale minnu a tɛ jamana finitigiw a t'u mankutu ɲuman fɔ min ye silamɛw ta ye dun olu minnu ko u ye ciden sallallahu alaihi wasallam a mandenw ye olu ko Allahu olu ko ciden sallallahu alaihi wasallam n'a fɔra ka fɔ olu bɛ misiri min seli ko mankan bɛ o misiri ko la ye anw ye sariya minnu sɔrɔ ka bɔ nin ko in na an bɛna lajɛ n'an sera ka faamuyali sɔrɔ ka ko ma kɛ cogo cogo n'a tɛmɛna fanfila ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la fanfila lamɛn o b'a to mɔgɔ bɛ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ o fan dɔ in olu ka nin ko in faamuya cogo ye min ye an k'olu lamɛn bisimila basi la an bɛ se ka mun fɔ ko in na an bɛ mun dɔn a daminɛ na n'an bɛ kuma nin yɔrɔ ninnu na a bɛ an tɛ mɔgɔw lajɛ ka kuma an bɛ kuma ni sariti dɔw de k'a yira bi dɔrɔn tɛ dɔw ye quoi an bɛ taa di Ala ma don wɛrɛ mun tɛ bi ye donc n'an kumana ni maa wɛrɛ ka hakilina ye walima ka nkalon wɛrɛ tigɛ i bɛ taa sɔrɔ kaburu kɔnɔ an ma da tiɲɛ la de n'o tɛ n'an dar'o la a ma se nkalon ma n'i ta ye tiɲɛ dɔrɔn fɔ n'i y'a dɔn ko i ta tɛ tiɲɛ i ma kun k'o bɛ ten donc an bɛ Ala fo kosɛbɛ k'a barikada alhamdulillah suma alhamdulillah wallahi ni kuranɛ bɛ yan n bɛ n bolo d'a kan ka kuma in bɛɛ lakale ka ban pewu tɛ nkalon tigɛ billahi kuma in n bɛ se k'a fɔ a daminɛ an ye kuma nasigi de ɲini an y'a ɲini de ani misiri commission ka kuma parce que o y'a sɔrɔ Torokɔrɔbugu jeunes wulila ka se imam Danbele fɛ yen k'a fɔ k'u mago bɛ imam denkɛ dɔ la mun bɛ taa kɛ nayibu ye mɔgɔ caman bɛ yan minnu tɛ nayibu dɔn nayibu ye deuxième imam de ye ni imam yɛrɛ tun ye mun bɛ maaw lasiri k'u bɛ fɛ ka Danbele denkɛ dɔ de ko ye o bɛ kɛ nayibu a bɛ mɔgɔw lasiri ni alimami principal tɛ yen donc an wulila an sera commission ma u ka commission ma président Traoré alhamdulillah si jani kɛnɛ Ala k'a d'an ma an taara s'a ma
an kuma ɲɛfɔ a ye a ko ale ye cɛkɔrɔba de ye ko ka kuma doni ka yala n'a ye a ma nɔgɔ ale ma an k'o ye tiɲɛ parce que an bɛna kuma mun fɔ ale a ka ca kojugu ko mais k'an ka taa a ye dɔw fɔ k'an ka t'o fɛ yen ko ka commission ko ka misiri commission bɛɛ wele ko k'u lasigi ko ka kuma Alu Sangare alhamdulillah Alu Sangare an taara fɛ yen ale ko ko ayi dɛ ko nin ye mun ko sugu ye ko Traoré de kan ka mɔgɔw wele k'u lasigi o de ye président ye o de kan ka mɔgɔw wele k'u lasigi ka kuma commission bɛɛ ale de ye commission bɛɛ président ale de ka maaw lasigi an bɛ kuma cogo min na o ye an sama o cogo la an ni ɲɔgɔn cɛ o ma sɔn an ka sigi donc an nana an ye kuma fɔ dugutigi ko ko ayiwa k'an n'Ala sɔnna ale yɛrɛ bɛna wuli ka se Traoré ma walasa an bɛ se ka sigi nin kuma in na cogo min na k'a kɛ parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ fitinin mɔgɔw mago b'a la diyagoya ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na Imam Danbele den dɔ ka na ka kɛ nayibu ye o kɛra depuis septembre wagati walima octobre 2020 donc an ye kuma in ɲini o cogo la dugutigi ko k'a bɛ wuli ka suma dugutigi ko n'Ala sɔnna k'a bɛna wuli ka suma yan'o cɛ an sera Mamadu Jalo fɛnɛ ma n'o bɛ au conseil représenté Tokorobugu an sera ma an ye kuma in ɲɛfɔ a ye a ko n'Ala sɔnna ma dugutigi ka ciden ci sera ma ani dugutigi fila o wulila ka taa Traoré ma ka taa kuma in na donc a kuma labanna cogo di a ko ye mun k'anw na k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ko an ka taa fɔ karisa o de bɛ commission wele a ko nana ban o cogoya fɛnɛ na tuguni donc sisan u ko k'u bɛna Nimaka yɛrɛ wele walasa u ni Imamu Nimaka yɛrɛ ka kuma ko in na ko n'o kɛra k'u bɛna sigi ka kuma ɲini donc u ye sigi ka kuma ɲini Imamu ye ci bila ka taa mais u ka ci jaabi ma d'u ma ko in bɛ ka to o cogo la cogo min na o y'a sɔrɔ mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen minnu mago b'a la ko in ka teliya cogo dɔ la quoi ko in ka teliya yɛrɛ u mago bɛ Danbele denw na minnu bɛ se ka kɛ nayibu ye misiri kɔnɔ u mago b'o la donc ko bɛ ka fitinɛ bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni donc an nana an y'an to la an taara commissaire fɛ yen parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka dusu bɛ ka bɔ ni fitinɛ dɔw bɛ wuli a bɛ wuli ni ko dɔ de kira ka kuma don k'Ala ka danga bɛ maa kɔ maa min bɛ fitinɛ na wuli donc an ye maa ye minnu b'u hakili ma an tɛ sɔn o ko sugu ma donc an taara se commissaire ma k'a f'u ye a karisa n'an ma wuli a ka taa an ka kumalasigi ɲini an ni ninnu cɛ ko dɔw bɛ fɛ ka wuli yan'a ka kɛ olu ko k'u y'a mɛn k'u bɛna kuma u fɛ ko an taara ci fɔ maire de au conseil wele ani imama ka ci in ladon kulu kan k'u ka baara k'a kan olu ye baara k'a kan plus de 3 mois ou 2 mois et quelques o ye imamu wele k'a fɔ a ye ko karisa komi sisan nɔ nin ko bɛ nin cogo la o taara Salifu Jara de fɛ yen cɛkɔrɔba in si bɛ 87 ans na ne ma fili o kuma min fɛ k'a fɔ a ye imamu an bɛ mun ɲini fɛ fitinɛ kana wuli dugu in kɔnɔ an bɛna mun ɲini fɛ a to Danbele den u ka kɛ nayibu ye a ko non k'ale tɛ nayibu sigi ko commission de bɛ nayibu sigi donc imama mɔgɔ ko olu ka fɛn tɛ olu ni commission ka kuma olu ni alimamiw de bɛ kuma donc pour que kɔni ko ninnu ale ta tɛ nin yɔrɔ ye ale ka fɛn ye woroli ye mun ye ni dɔ ye tiɲɛni kɛ ale ye mɔgɔ bila ka taa tigi nɔfɛ walima ni mɔgɔ min ka enquête bɛ ale bɛ o fɛn n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de ye tiɲɛni kɛ misiri kɔnɔ sisan ale bɛ mɔgɔ polisiw wele u bɛ taa nɔfɛ walima ni ordre nana ko ka polisiw misiri datugu ale ka mɔgɔw bɛ taa datugu n'o tɛ misiri ko in na imama ni au conseil de b'o ɲɛnabɔ an farala ɲɔgɔn kan an taara misiri min na an ko Imam Bangali de kan ka maaw laseli a seli fana la an ko a ma k'a ka hakɛ to an bɛ fɛ Danbele denkɛ ka maaw laseli bi seli fana na parce que o ye nayibu ka heure de an ko k'a ka sabali an bɛ fɛ Danbele denw ka maaw laseli heure la ale yɛrɛ ma kuma ale ko k'ayiwa basi t'a la a ye maaw la a ye an tɛmɛna donc yanni lahasara cɛ ye ɲɔgɔn wele ni ɲɔgɔn wele dɔ b'u ye a ye mɔgɔ bɛɛ wele ka na an kama an nana k'an bɛ lahasara seli na o y'u jɔ an ye ka kɛlɛ o yɔrɔ bɛɛ ka parce que Imam Ali de tun bɛ an laseli u sigilen filɛ Danbele denkɛ a ye baro dɔgɔnin o de tun bɛ an laseli u y'a digi ka bɔ yen an ko k'a tɛ kɛ tan donc an ma kuma la yɔrɔ min na dɔrɔn kɛlɛ wulila ni maa fɔlɔ min yɛrɛ u ye ne yɛrɛ ka paranti dɔ de gosi an ɲɛ la olu fɔlɔ de ye gosili kɛ o y'a sɔrɔ an kumana an ka mɔgɔw fɛ hali miseli ni gari u kana taa n'a ye ko non ko a tɛ maaw laseli a kɛra digidigi u y'o gosi o ɲɛ la yɔrɔ min na an ye ɲɔgɔn gosi. Ayiwa n'i ye ne ɲininka misiriko la n bɛ min dɔn a la n bɛna n da to o la hali ni ma se k'a bɛɛ walawala an bɛ sin k'Ala fo k'a barikada misiriko in Ala taala barika la ne b'a fɔ n k'a bɛɛ daminɛna ne ɲɛna fo ka na se an bɛ bi min na o de la k'a fɔ ko mɔgɔ den t'i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ b'i seere dɛ seereya i b'a kɛ i seko de la seko la an bɛ yɛlɛma Torokɔrɔ ya kuma Torokɔrɔ n'a ka bonya ka na so kɔntan la dɛ Danbele ka du ani Konatelakaw ka du an nan'olu sɔrɔ yen ani Jabila du an nan'olu sɔrɔ yen Basali an nan'ale sɔrɔ yen wa du tun bɛ kɔnte ten i b'i to kogo kun t'a la dɛ kogo kun t'a si la i b'i to du dɔ kɔnɔ i bɛ du dɔ ye kogo tɛ yen a tɔ bɛɛ yirisun Torokɔrɔ n'a ka bonya Bafɛdɛkɛ Mamadɔ tu o tun ye tu ye a tigɛ man di kɔdingɛ de don an b'a fɔ ko Sada Jalo ka étage yɔrɔ dɛ kɔdingɛ de kun don a kun tigɛ man di o b'a yira k'a fɔ k'aw nana yan waati min ko waati jan de don Ala y'a kɛ n ka cɛkɔrɔba
n'o ye Dawuda Danbele silamɛya kun ka d'a ye a ma ka silamɛya da yɛrɛ ma dɛ a ko k'a denw ne lajarabili min y'a sɔrɔ an y'a di Alahu Taala de ma mɔgɔ nɔ tɛ dɛ Alahu Taala nɔ don Ala y'a kɛ a den kun fɔlɔ bɛɛ kɛra musoman de ye o de y'an sigi bi kɛnɛ in kan ni ne kun ye cɛ ye walahi ne kun bɛ misiri seli mais o ye Ala ka latigɛw ye o Ala y'a kɛ an bɛ so kɔnɔ farida fɛn fɛn n'a sera an b'a seli ɲɔgɔn fɛ baara wɛrɛ kun t'a la mɔgɔ la kalan kɔ kalandenw b'a bolo so kɔnɔ Ala y'a kɛ yɔrɔba n'a bɛ bonya dɔɔni dɔɔni ne min nana k'a bi yɛlɛma kelenna seli man di mɔgɔ ye u bɛna fara an kan so kɔnɔ an bɛ seli dugu bonyana ten an bɛ seli du kɛnɛ ma ye Ala y'a kɛ du kɛnɛ dɔgɔyara mɔgɔw la a cɛkɔrɔba kelen kelen n'a musokɔrɔba kelen kelen u bi yan a bɛɛ ma taa mais kuma de man di mɔgɔw bɛ siran kuma ɲɛ mais tiɲɛ ye tiɲɛ de du kɛnɛ nana dɔgɔya u y'u kanto ala bɛ se ka kɛ cɛkɔrɔba in yɛrɛ minnu sirifikɛ an b'a fɔ ko Hayidara filɛ nin ye mangoro tu da la kalandentigi kun don sisogokɛ ale fɛnɛ kun ye mɔgɔ cɛsirilen ka fara Jakarija Kante fa kan an b'a fɔ ko karamɔgɔ Kante a waati la olu kun y'a cɛkɔrɔbaw ye u ko du kɛnɛ dɔgɔyara mɔgɔw la jama bi kana sisan an ka fɛrɛ kɛ misiri ka bɔ an filɛ kɛnɛ min kan dɛ u y'a bɔ so kɔnɔ ka na karata koriya nin kɛnɛ an filɛ kɛnɛ min kan an bɛ to ka seli k'a kan an b'an ka labato bɛɛ k'a kan jama nana caya ka caya yɔrɔ dugu bi bonya ka taa fɛ don u ko kɛnɛ fɛnɛ dɔgɔyara o kuma na an ka misiri place de ɲini na o la o de taara bɛn misiri filɛ yɔrɔ min na o taara bɛn o yɔrɔ in de ma mais o n'a ta bɛɛ bɛɛ k'i seko k'a la o kuma alimamiya in nana ta n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ alimamiya ɲini alimamiya de bɛ mɔgɔ ɲini wa alimamiya de ye Danbele ɲini Danbele m'a ɲini Danbele y'a daminɛ so kɔnɔ de mɔgɔw nana fara kan bɔra kana kɛnɛ kan ka bɔ la kana misiri ɲini an nana don misiri kelen kɔnɔ a y'a ka waati bɛɛ bɛn a ma a kun bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o a kun bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ ye mais kuma dɔ i b'a sɔrɔ hali wari t'a kun dɛ wari min b'a kun walasa ka nasɔngɔko yɛrɛ don a da fɛ a b'a don misiri in da fɛ Ala de ye misiri in jɔ k'a d'a ma wa a ta de dun a ta de sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw nana k'o sababu kɛ lajarabiliw ye parce que n'a den dɔ kun ye kɔrɔbalen ninnu dɔ kun ye cɛmaya kun tɛ se nin yɔrɔ la Ala y'a kɛ denmisɛnninw kalanna ne ye n ta dɔgɔninw ye cɛkɔrɔba de bɛna waati min ale de kun bɛ k'a ka misiri seli mɔgɔ kun tɛ k'a seli ale de kun bɛ k'a seli ale kelen k'a seli Ala y'a kɛ bana nana tension nana minɛ tension kelen k'a minɛ misiri commission n bɛ yen hali n'a bɛ ten dɔw bɛ yen commission nana sigi k'a fɔ komi selibaga tɛ misiri la misiri tɛna to selibaga ye n'u dun ma kɛnɛya sisan an ka mɔgɔ ɲini ka bila a ka seli kɛ yanni cɛkɔrɔba ka kɛnɛya sisan ko ayi min filɛ k'a seli sisan n'o ye ninmaga ye ale nana misiri kɔnɔ nin sababu de la a nacogo de filɛ nin min ye Yusuf Samasa ye ko ale ye misiri ni kolatigɛla dɔ ye an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Yusuf Samasa ne bɛ misiri in kɔnɔ yan kabini fitini ne de bɛ occupé misiri fɛn fɛn wajibu ko laseli ko o bɛ organiser cogo min na misiri in kɔnɔ ne de ka baara bɛnnen don machallah kibaruya min bɛ an ka misiri kɔnɔ o dogolen tɛ mɔgɔ la alamisa tɛmɛnen dɔw nana bi misiri kan fo ka mugu ci bɔ a la kibaruya caman bɛ sen na o mɔgɔw yɛrɛ conférence de presse kɛ k'u ka version ɲɛfɔ o tuma an y'a kanu ka misiri ka version ɲɛfɔ walasa silamɛw ka faamu sɔrɔ a la o de tun ye bi sigi kun inchallah an ka alimami fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba imam Dawuda Danbele o denw de don olu de wulilen don bi ko u fa place ko o ka segin u ma a bɛ san kelen bɔ bi walima san fila ko in bɛ sen na a ka juguya yɛrɛ o kɛra sɔnni ka kɔn sunkalo ɲɛ u ye mankan wuli ka lettres sɛbɛn ka taga limamaw ni dugutigiw ni fɛnw bara ko f'u fa place ka d'u ma n'u fa place ma d'u ma u bɛ mankan wuli u nana o mankan de wuli yan o don na misiri kɔnɔna la an y'a ye conférence kɔnɔna la komi an da sera a ma cogoya min na misiri in tɛ mɔgɔ kelen ka misiri ye quartier ka misiri de don n'i donna hali sini Torokɔrɔbugu plan kɔnɔ misiri in plan b'a kɔnɔ donc a prévoyalen don quartier de ye mɔgɔ ka misiri tɛ wa u fa ma misiri in découverte kɛ misiri in découverte kɛra mɔgɔ wɛrɛ de fɛ ka taa f'u fa ɲɛna ka sɔrɔ k'a wele ka na fɔ ne y'a sɔrɔ a bɛ seli ni mɔgɔw ye k'a wele ka na bila mɔgɔw ɲɛ a ka seli ni mɔgɔw ye an y'a fɔ misiri in jɔlen fɛnɛ histoire yɛlɛmana siɲɛ caman fo k'ale bɔ alimamiya yɛrɛ la pewu ka mɔgɔ wɛrɛ kɛ alimami ye événement 91 la u ka cɛkɔrɔba ka mɔgɔw tilalen ka wuli ka na misiri minɛ ka mankan wuli ko komi décision tara k'a bɔ alimamiya la Musa tile de la Musa binna o décision fɛnɛ bɛ bi o tumana fɛ o seginna ka na misiri kɔnɔ alimami min tun bɛ ka seli o waati la Samasa o fɛnɛ ka mɔgɔw nana u ye ɲɔgɔn bugɔ o tumana misiri datugunna ka san 3 kɛ o kɔfɛ misiri dayɛlɛntɔla o la bɛnkan kɛra ko ka alimamiya tila a alimami 2 ni ɲɔgɔn cɛ Danbele ale bɛ juma seliw ani nafila seliw sunkalo fɛ ani jini seliw ani seliba seliw ale b'o kɛ alimami Samasa ale bɛ farida seliw ale b'olu seli o kɛra o cogo la misiri dayɛlɛnna alhamdulillah imam Nimaga tun bɛ yan nɔ a bɛ darisu di misiri kɔnɔ olu 2 bɛɛ nana kɔrɔ fo ka dɛsɛ alimamiya la pewu o tumana misiri cɛkɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan ka imam Nimaga ɲini k'a wele a ka kɛ alimami ye a ma sɔn u taara don a kɔrɔkɛ ka modi sini o k'a
bolo tulami ga bla kɔfɛ jagoya la ka kɛ awa misiri alimami o tuma fɛ ale kɛra alimami o cogo de la san 20 bi a bɛ baara la misiri kɔnɔ alhamdulillah a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen kɛra kelen quartier bɛɛ lajɛlen kɛra kelen alimami Danbele ka mɔgɔ Samasa ka mɔgɔ o dabila la a mɛnna an tɛ hala dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ bi misiri kɔnɔ olu ma deli ka kuma yɛrɛ mɛn yɛrɛ ni nin tɛ olu ma deli ka kuma yɛrɛ mɛn bi ko k'an na segin ka taga o accord de ma k'a fɔ ko accord min delila ka kɛ Samasa ani Danbele cɛ Danbele niyɔrɔ ko k'o di a denw ma o tuma fɛ o ko de bɛ sen na u nana bi misiri kan ka fan bɛɛ kɛ mankan ye marifaciw bɔra la o ko kɔni bɛ justice bolo an kɔni ka jɔyɔrɔ ye min ye o de ye an b'an ka alimami kɔ an ka misiri bɛ cogo min na a b'o cogo la a tɛ bɔ o cogo la a tɛ segin mɔgɔ si ma k'i fa tun ye alimami ye an bɛ dayila de k'i kɛ an ka alimami ye an bɛ dayila de k'i bila an ɲɛ mais bese ni muru tɛ maa si bila an ɲɛ an ka misiri kɔnɔ yan nɔ o tuma o de y'an jɔyɔrɔ ye weleli kɔni kun tun ye ka ko in ɲɛfɔ k'a walawala walasa silamɛw bɛ se ka faamu sɔrɔ a la cogo min na o de tun don inchallah ne tɔgɔ ye Papa Umar Traoré ne bɛ seli misiri in na yan nɔ a bɛ san 10 ni kɔ jan bɔ n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma problème yani a ka se muru tan ni bese tan don ma u ye a kuma lase sigida cɛkɔrɔba caman ma k'a lase alimamitɔn ma k'a lase mairie ma o kɛlen misiri cɛkɔrɔbaw y'a ye k'a fɔ an man ka sigi faut que an ka kuma ko in na kuma min bɛ ka fɔ n'a y'a mɛn an kan ka mun kɛ misiri cɛkɔrɔbaw ye an wele an bɛɛ ka sigi a don cɛkɔrɔba bɛɛ bɛ yan musokɔrɔba bɛɛ bɛ yan denmisɛnnin bɛɛ bɛ yan maa minnu yɛrɛ hali u kɔrɔla u tɛ misiri seli sɔrɔ bilen nka ni misiri histoire kɔrɔ dɔw kɛr'u ɲɛna a bɛɛ y'a sɛnsɛn ka y'an sɔrɔ a don walasa ka kuma jumɛn na an ka misiri commission président y'an wele kuma kelen ko baro wulila ni mankan dɔ ye k'a fɔ ko fo a fa jɔyɔrɔ ka d'a ma ko an y'a faamu cogo di o kɛlen sisan an ye kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya in an ye kumaden dama dama de ta bɛnkanw na bɛɛ lajɛlen bɛnna kan a bɛ fɔ min ma tubabukan na ko à l'unanimité o kɔrɔ ye mɔgɔ kelen ma sɔrɔ kɛnɛ kan min ko ayi ne tɛ nin hakilina ninnu kan bɛɛ de bɛnna nin hakilina kan a don le 14 mars 2021 o y'a sɔrɔ u ma fitina wuli ni marifa ni muru ye nka a kuma kun b'u da o bɛnkan fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko jɔyɔrɔ foyi k'a ta jɔyɔrɔ kelen kelenna la ka na se alimamiya jɔyɔrɔ ma o tɛ sɔrɔ ni misiri in kɔnɔ ni diɲɛ sira ye wa a tɛ sɔrɔ ni balimaya sira wɛrɛ foyi ye n'a bɛ fɔ o ma héritage ou toute autre filiation ou par voie de descendance n fa kun y'a ye n kɔrɔkɛ kun y'a ye n bɛnkɛden kun y'a ye o tɛ alimamiyala sɔrɔ yan a ma deli ka sɔrɔ ni o ye fana parce que alimami dɔ kun ye Danbele dɔ kɛra Samasa ye dɔ ye Nimaga ye bi donc alimamiya ma deli ka kɛ tiɲɛko ye yan wa a tɛna kɛ tiɲɛko ye o ye bɛnkan kuma fɔlɔ ye kuma filanan ye jumɛn ye ko alimami Mustafa Nimaga ko ale de ye Torokoro ni misiri alimami ye ani misiri alimamiya jɔyɔrɔ bɛɛ fana b'a bolo o kɔrɔ a tɛ alimamiya la ka tila ka seli dɔrɔn ni mɔgɔw ye ko misiri ko ɲɛ wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɛ ale de ye alimami ye wa alimamiya responsabilité bɛɛ b'a bolo o responsabilité fɔlɔ ye k'a choisi jɔn ni jɔn bɛ kɛ ne ka remplaçant ye alimami de b'a ka adjoint choisi wa fana ni mɔgɔ mɔgɔ kan ka dɛmɛ kɛ diinɛ baara la yan k'a kɛ wajuli ye k'a kɛ lakalani ye k'a kɛ laseli ye fo o jɛ ka ɲini alimami de fɛ alimami de bɛ se k'a fɔ awɔ a ye karisa fara wajulikɛlaw kan a ye karisa fara lakalanikɛlaw kan o kun tɛ ko parce que alimami bɛ fɛ ka mara kɛ ni fanga ye dɛ o kun ye parce que misiri depuis a ye alimamiya daminɛ a y'a organiser de structure de bɛ yan minnu bɛ occuper prêche kow la u bɛ yen minnu bɛ occuper nettoyage ni assainissement na u bɛ yen minnu bɛ occuper min na bɛɛ n'i ka baara bon n'i bɛ fɛ ka don sira min fɛ f'a k'a fɔ alimami a ka sɔrɔ k'a fɔ bon le responsable o ye nin karisa ye taa o voir walasa o baara in i bɛ don cogo jumɛn na a dabɔ ko ye ka structurer ka organiser désordre ka bɔ a la kuma sigida sabanan bɛn kɛra mun kan ko an b'a dɔn jamana in kɔnɔ alimami ko ye fitina wuli yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka yan misiri ni seginna kɔ ni san 30 ɲɔgɔn ye o gɛlɛya kama turabilen mɔgɔ min fa faga n'i ye fɛn bilen i yɛrɛ ɲini an y'a dɔn ko o ye sujet ye n'o kuma bɔra mɔgɔ min da yan an kan k'o dala gosi joona a kuma in ka da walasa a kana fitina kɔrɔw wuli o mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i mana na n'o ye baro ye ni zen i bɛ sanctionner an ye baro sanctionner o assemblée in bɛnna kan ko baro Umar Danbele a tɛ wajulu kɛ misiri in kɔnɔ bilen a tɛ kuma lase kɛ yan wa lakalani jɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ d'a ma misiriden selibaga don komi tɔw a bɛ na a bɛ seli a bɛ taa n'a ka d'a ye mais min ye o jɔyɔrɔw ye olu bɛ minɛ a la parce que an ye fitina ye a ka kow kɛcogo la bɛnkan 4nan ko mɔgɔ o mɔgɔ k'a ta sisan na ka taa se fo ka dugukolo meleke ni misiri in kɔnɔ yan ni e yɛrɛ de ye alimamiya ɲini ni i yɛrɛ ye i ka kumakan na o i ka kɛwale la o ko o tigi tɛ alimamiya sɔrɔ i ka ɲini sen in na i t'a sɔrɔ wa hali o kɔfɛ e tɛ kɛ a ye bilen o ye bɛnkan ye karamɔgɔw ye min yira k'a fɔ alakira yɛrɛ kisi ni nɛɛma b'a ye a y'a fɔ mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔya ɲini a kɔni a d'o ma surtout mɔgɔ min bɛna a ɲini ka fitina kɔrɔw de wuli ni a ye donc bɛnkan y'a yira k'a fɔ ale o mɔgɔ wɛrɛ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ale fa kun y'a ye a kelen fa kun ma kɛ alimami ye Samasa fana denw mana na sini k'u bɛ kɛ alimami ye an bɛna alimamiya di olu fana ma wa Nimaga min b'a la bi n'o denw nana sini ko ka d'u ma an bɛna di olu fana ma wa Nimaga ka nayibu ye minnu ye bi n'o ye Tanja ye n'o ye
bɛngali ye sini ma sini n'olu fana denw nana an bɛna d'olu ma wa sanction in tɛ baro kelen contre la mais garde fou de don ka se ka misiri stabiliser pour toujours kumakan laban ye mun ye bɛnkan in kɔnɔ ko misiri marabagaw ni misiri ɲɛmɔgɔw bɛn'a kan an bɛna wuli k'an jɔ ka an ka kɛnɛ ɲini kɛnɛ min ni fanga ni jamana mara y'a di misiri ma k'a fɔ ko Torokorobugu misiri place o fɔkun tɛ dɔwɛrɛ misiri place in misiri jɔlen filɛ nin ye terrain 4 jate de kan ka sɔrɔ terrain 6 de ye misiri in ye o tuma na o terrain 2 tɔ danbele den dɔw bɛ yen olu de bɛ ka baara k'a kan u tɛ ka baara wɛrɛ kɛ dɛ u b'u ka entreprise privée de la a kan parce que kalanyɔrɔ minnu don c'est payant olu de bɛ ka nafolo ta la k'a k'u kun misiri ye sigida de ta ye ko misiri ɲɛmɔgɔw bɛna wuli k'u ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲini conformément à la loi an t'a kɛ ni kɛlɛ ye dɛ nka ka wuli sariya yɛrɛ ye kɛnɛ min di misiri ma ka kɛnɛ in ɲini k'a fara misiri kan ka baara kɛ n'a ye misiri tɔgɔ la kumaden 5 min bɔra an ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ le 14 mars 2021 ka kɔn nin fitinɛ in ɲɛ o de ye nin ye alimami de kun ko an bɛnna nin ka tiɲɛ don mais a y'a to tan fɔlɔ parce que munna alimami tɔn mɔgɔw wulilen don kuma in na dugutigiw wulilen don maire wulilen don u bonya b'an yɔrɔ n'olu da bɛ ko la an k'an ka résolution ninnu bila kɛrɛfɛ fɔlɔ en attendant que n'u tilala consultation bɛɛ la u bɛnna min kan o de kɔnɔna la an b'o sabali kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn na sabali kɔnɔ fo o don na u nana alamisadon tɛmɛnen ka na ni fanga ye ka alimami sama ka bɔ a place la n'o ye nayibu ye bɛngali k'olu de bɛ seli o tuma u donna u ka phase violente kɔnɔ mais anw tɛ violence kɛ an ye résolution minnu ta dans le calme avant leur incident an bɛ n'o résolution la baara a wele ko nkɔyɔ de hakɛto bɛ nin ka sala Muhammad ne y'aw balimakɛ Abbas Jakite n'o ye misiri denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ wagati min na sisan inchallah incident min kɛra k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kan seli fana wagati la alamisadon na le 17 an y'a ye k'a fɔ ko dɔw nana laseli kɛ imamu bɛnkali nɔ la o tigilamɔgɔ ye jɔ o ye Baru Danbele a n'a dɔgɔkɛ Ali Danbele ye ko Baru Danbele nana micro minɛ misiri welela la ka weleli kɛ k'a dɔgɔkɛ latɛmɛ imam bɛnkali nɔ la o latɛmɛli min kɛra sisan nɔ pour que k'a ɲɛdɔn mun de bɛ yen o ne yɛrɛ nana bɛ lansara fana wagati ma juste n nalen bɛ lansara wagati ma n nana sɔrɔ effectivement Baru a n'a dɔgɔkɛ bɛ o cogoya kelen na ne yɛrɛ seliw kɔrɔ ka bɛn seli wagati tɔ dɔrɔn miniti 2 jate ma ne tila seli la dɔɔni Baru yɛrɛ ye micro ta ka seli kɔrɔ ta ka dɔgɔkɛ bila k'a ka tɛmɛ o dɔgɔkɛ tɛmɛna ne yɛrɛ de jɔra dɔgɔkɛ ni micro ta fa ka sabali ani balimakɛ Selifu Jara sabali micro in bila imam bɛngali kɛ tɛmɛ a ko non olu de bɛ mɔgɔw la seli bon ni Selifu b'o la dɔɔni dɔrɔn an ye denmisɛnnin caman bɔra fan caman kana firi anw yɛrɛ kan bon ne yɛrɛ jɔra mɔgɔ tigɛ fɛn fɛn ye ne sɔrɔ a bɛɛ ye ne sɔrɔ ka sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ Ali de ni mɔgɔw cɛ siga foyi t'o la tigɛ fɛn fɛn ye ne sɔrɔ bɔgɔbɔgɔli la a bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ne jɔlen bɛ Ali yɛrɛ ni mɔgɔw cɛ micro in bila sabali kɛ nin dabila i ye kuranɛtigi de Ala ye kuranɛ d'i ma mɔgɔ bɛ ɲɛgu i fɛ e k'i yɛrɛ bila nin ko ninnu na wa an b'o taa ni ka segin sabali la jama nana caya anw yɛrɛ ma tout d'un coup an ye coup de feu mɛn misiri cour kɔnɔna la o coup de feu min bɔra tiɲɛ yɛrɛ la marifa bɛ mɔgɔ bolo an m'a tigi ye an ye marifa ci kan nin mɛn o lahala kelen sisan an y'a ye k'a fɔ jama jɛnsɛnna Baru yɛrɛ même en personne ale yɛrɛ dɔgɔkɛ min ne jɔlima ni mɔgɔ cɛ ale yɛrɛ ye jama fara ka dɔgɔkɛ in ta tigɛ ma ka boli n'o ye ka bɔ kɛnɛma bon kelen sisan n y'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ ka don misiri kɔnɔ a wagati la a bɛɛ maramafɛn dɔ tun b'a bɛɛ bolo kɔnɔ ko k'u nana Baru bɛ ka hakɛ ɲini ka di Baru ma o maramafɛntigi caman donna misiri kɔnɔ kumara dɔw fɛ dɔw bɛ olu yɛrɛ bɛ n dɔn olu ye fɛn bila a bɔ bɛ k'a fɔ bɛnkɛ caman y'a fɔ ma bɛnkɛ an ye nin ko dabila taa a ko banna tututu Aminata Sise ne na kun tɛ foyi ne na Ala ko soko de la bi m'anw bila Torokorobugu yan anw nana Torokorobugu yan ne cɛ tun bɛ Sarawusi de la a bɔra Sarawusi la ka na anw bɛna Torokɔrɔ yan don min hali koko tɛ Torokɔrɔ misiri la bɔgɔto de ko don ko t'a la foyi t'a la silamɛw sigilen filɛ ne cɛ de nana wɔɔrɔ k'a baden dɔgɔkɛ bɔ fɔ san ka na koko kɔrɔ misiri la est-ce que a ye kuma mɛn ka tila tuguni ale ni duguden minnu bi yan Marena ninnu ni Bayisa Jiraw ni fɛnw u k'u ci bɛɛ hali tapi min bɛ da misiri kɔnɔ olu de tun b'a san k'a da tapi kɔnɔ anw y'an ka temps bɛɛ kɛ an bɔra Sarawusi la ka na ne ma deli k'an bɛɛ ko Damɛlɛ ta ye misiri ye misiri ko kɛlɛ min de la ka kɛ o da ma ja la faamaw y'an bɔ ɲɔgɔn na o misiri ko kama o kɛra fo ka taa Damɛlɛ b'a da don misiri ko kuma na n k'a fɔra ne ye ne ma se ka da la ko Damɛlɛ den de sera ka nin baara kɛ wa Damɛlɛ den fɔlɔ t'ale filanan t'a den kɔrɔbalenw kun bɛ yen u bɛ Damɛlɛ ta kɛ misiri ye ni Bamakɔ dugukolo fɛn fɛn bɛ di san'u ka fɔlɔ dɔ wɛrɛ la nin ye Torokɔrɔ Ala ka so ye nin ye sugu ye a kɛra ten de mɔgɔ tɔgɔ tɛ d'a kan alimamiya de y'a to mɔgɔ bɛɛ y'a fɔ sa ko alimami Damɛlɛ y'a dɔn n'i bɛ yɔrɔ min na i tɔgɔ bɛ fɔ o kan o ni i ta y'a ye o tɛ kelen ye. Tɔgɔ ye Sanaba Tarawele misiri in bɛ Karatabuguya la ne si dɔɔni de b'a jɛ san 80 na an bɛna seli a kɔnɔ k'a bɔ Karatabugu la ka na se bɔgɔso ma n'a fɔra ko cɛw ka 200 bɔ ne cɛ tun bɛ 1000 bɔ ka bɔgɔ biriki gosi ka so jɔ
Dramani Bacili u nana kana fɔ ko ka alimami ɲini u taara se Darame ma Badalabugu Bacili nale y'a ɲɛfɔ an ye cogo min Darame ko sanu ka mɔgɔ ta passe ye dɔrɔmɛ 5 ye k'a fɔ ko kana misiri seli ya ko ka gɛlɛn mɔgɔ dɔ bi yan o kalannen nka a dusu ka bon kɛlɛ ka d'a ye n'u y'o ta a fana kalannen don o kɛra na sababu ye misiri in kɔnɔ kana misiri seli danbɛlɛ na sababu de y'o ye kana misiri seli. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ko aw tɛ taa sugu fiyɛw la aw yɛrɛw ni sugu fiyɛ tali man kan tuguni nka a mana kɛ cogo o cogo ni min denmuso tɛ taa sugu la wala ni min dencɛ tɛ sojɔ la a mana bɔ sira o sira fɛ sa fɛn min fana sɔngɔ kɛn bɛ ka kamanagan kɛ malidenw na bi o tɛ foyi ye o fana ye sogoko ye nka fɛn min bɛ yen n'o yɛrɛ kɛn bɛ ka kamanagan se jamanadenw ma bi o ye sogo de ko Mali lamini jamana ka dɔgɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jamana tɛ min ka bagan saga fara misi kan ko ka ca ka Mali ta bɔ yala Mali sogo kilo 1 a bɔra 500 la ka se 700 la cogo di a kɛra i n'a fɔ 100 o 150 farala kan maa b'u faamu cogo di an tɛ jamana yɛrɛ cakɛbondaso min ka baara ye sɔngɔ kimɛli fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamanadenw ka haɲɛfɛn ye n'a bɛ don Mali kɔnɔ yan jamana marabaw kɛn bɛ ka o cakɛbondaso de sigi o bɛ kɔlɔsili kɛ feerefɛnw ka kɛ fɛn ɲumanw ye wa sɔngɔw kana kɛ damatɛmɛ sɔngɔ ye min ka di ye cogo min i b'a yɛlɛ o kan hali n'a y'a sɔrɔ sugu labilalen don an k'ale lamɛn kɛ bisimila Basila. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Bara yɔrɔ jumɛn ɲɛmɔgɔ ye radio ɲɛta n bɛ foli lase aw ma aw ka nali la kana an ɲininka yan an ka baara taabolo la service bonda min tɔgɔ ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ko se ko olu sɔrɔ cogo nu u sɔngɔ ko ka se ko o lajɛ ko ɲɛfɔ gouvernement ye donc o sɔngɔ ninnu kɔlɔsi u bɛ yɛlɛ u bɛ jigin u bɛ cogo min na donc walasa sannikɛlaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ donc jago service bonda min sigilen m'o kan ne y'o ɲɛmɔgɔ de nka sogo ta fanfɛla min ye k'a fɔ k'u ka sogo ko yɛrɛ bagan mara k'o yiriwa ka sogo ka labɔli kɛ bagan yɛrɛ ka labɔli kɛ n'o ye misiw ni sagaw ni o fana bɛ cakɛda jamana ka bolofara dɔw kan n'o ye ministère de l'élevage olu de kan ka bagan ko ka koɲɛ bɛɛ dilan walasa dɛsɛ kana kɛ sogoko la bon an y'a ye k'a fɔ sɔngɔ ta fanfɛla la depuis an y'a ye k'a fɔ sogo bɛ ka commencer ka yɛlɛ 20 40 fo kana se a bɛ hakɛ min na 480 fo kana se 560 hakɛ la donc an ye wulikajɔ boloda donc bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan mɔgɔ da bɛ sogoko kuma la an ye sera bɛɛ ma ka ko ɲini k'a dɔn fɔlɔ parce que n'i bɛ fɛ k'a ɲɛnabɔ i b'a ɲɛɲini i bɛ sigi ka fɔ kɛ degun bɛ yɔrɔ minnu na i ka se k'i bolo da o kisɛ kan donc an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ k'a dɔn mun kama sogo sɔngɔ yɛlɛnen bɛ nin waati in na an tilara k'a lajɛ an kɛrɛfɛ duguw la koɲɛ bɛ cogo minnu na yen yɔrɔw fana na parce que anw ka baganw bɛ bɔ ka taa yen fanfɛlaw la donc o bɛɛ jateminɛnen kɔfɛ donc ani u sigira ka kuma i n'a fɔ bagan maralaw ka ministère bɛ yɔrɔ min na an ye sigi caman kɛ yen ka se k'u ka gɛlɛyaw dɔn komi olu ka baara taabolo de don Mali bɛ se ka lafiya cogo min na sogoko la olu ka baaraw ye donc an bɛ wele yɔrɔ na yen anw yɛrɛ fana b'u wele an bɛna ka na ɲɛ dɔn kɔsa in na sa komi a kɛra sa mɔgɔw yɛrɛ sɛgɛnna mɔgɔw tun bɛ a sɔrɔ nɔgɔya min na donc o sɔrɔli nana gɛlɛya donc gouvernement de transition n'o ɲɛmɔgɔ ye fɛn ka fara ne ka ministre kan donc olu ye a ɲini minnu da bɛ sɔngɔko la an k'a lajɛ nɔgɔya min bɛ se ka kɛ a sogo wayiw ale ni misi juraw ye pour que au moins nin waati na sogo bɛ se ka nɔgɔya bon o de la o kumaɲɔgɔnya bɛ sen na an n'o ye kumaɲɔgɔnya sen an kɔni ye fɛn dɔ a bɛ fɔ min ma proposition an y'o dɔw da yir'u la dɛmɛ sira dɔn an y'o yira u la an y'a f'u ɲɛna fana an bɛ fɛ fana nin hakɛ de ka bɔ sogo sɔngɔ la bon an n'u ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ fo ka na se juma waati ma juma yɛrɛ u tun ye layiru d'a ma yɔrɔ na k'a fɔ ko u bɛna ka na déclarer k'a fɔ ko u sɔnna an ka fɔlen ma nka o ye wayew ye donc u taara komi olu fana ye syndicat de u bɛ syndicat bolofara UNTM na u bɛ CDTM na u bɛ CSTM na donc bɛɛ taar'i ka mɔgɔ lamɛn bon dɔw
dɔw bɛ yen olu sɔnna nka u ko k'u b'a kɛ wayiko ye ko ni majoritairement ko ni mɔgɔ min ma ko n'u ma fɛ donc u seginna ka na fɔ an ɲɛna tɛnɛndon k'a fɔ k'u kun ye layiru min di k'u ka kɔmɔgɔw ma jɛn n'a ye an m'an bolo jigin an ko peut-être o de i b'a sɔrɔ u m'a faamu ne a ma ɲɛf'u ye ka ɲa sinon an ye jate minnu minɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra cogo cogo fɛn tɛ ka d'i ma o ni fɛn dir'i ma dɔ kan ka bɔ a la donc an y'o kuma ɲɔgɔnya fo kunun an n'u farala ɲɔgɔn na an yɛrɛ ye an tun bɛ fɛ ka dɛmɛ min boloda an ye tilara ka dɔ wɛrɛ fara o kan ka usuru fana ta ka fara o kan nka u bɔra u ka mɔgɔ minnu nana délégué minnu nana u seginna ka taa k'olu tɛna se k'a décider ko f'u ka t'u ka mɔgɔw lamɛn ko mais ni Ala sɔnna ma ko bi u tun y'a fɔ an ɲɛna ko bi mais midi selen ne y'u wele u ko ma k'u ma se ka ɲɔgɔn ye k'u y'a bila sini na ko sini de k'u bɛna ɲɔgɔn ye k'u bɛna jaabi fɔ an ɲɛna bon négociation de don parce que n y'a f'i ye cogo min na mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ lase population ma wayiw ni misitigiw fana ye population dɔ de a se bɛ ministre ye a se bɛ gouvernement ye conseil des ministres la k'a fɔ dɔrɔn ko bi ko sogo sɔngɔ tɛ tɛmɛnin kan i b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ ɲɔgɔn sama-sama bɛ ko caman na bon o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye anw yɛrɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ an dun bɛ ka dɛmɛ de lase u ma fana u ka se ka o dɛmɛ c'est comme an bɛ dɛmɛ don olu ma olu b'a lase population ma bon an ko bon a kɛra cogo cogo an bɛ continuer k'an timinanja ka se u ka se ka danna ka se ka tugu an kɔ donc ni Ala n'a kira sɔnna ma an b'o kuma ɲɔgɔnya min na an bɛ jigiya k'a fɔ u bɛna faamu parce que basi la min ye sogoko togo ye sogoko ko caman b'a la sogo mana gɛlɛya anw bɛ taa musow bɛ taa san waye min fɛ bɛɛ ɲɛ b'o de la nka sogoko gɛlɛya bɛ taa yɔrɔ la min bɛ waye dépasser parce que ni bagan gɛlɛyara donc togo o togo e bɛ taa san ni k'a peser k'a feere bon i tɛ min sɔrɔ a la i b'a san hakɛ min na i b'a fɔ k'i b'i ka tɔnɔ da o kan k'a lase donc an bɛ waati min na bi pour que an bɛ bɔ nin kɔnɔ pepepepewu cɛsiri de kan ka kɛ pour que bagan mara bɛ se ka développer an ka jamana kɔnɔ bagan mara ka développer n'a fɔra bagan mara ka développer baganw bɛ yan mais k'a organiser a ka organiser pour que duguba kɔnɔnaw la bagan dumuniw bɛ se ka sɔrɔ jiw bɛ se ka sɔrɔ i y'a faamuya donc an ka jamana an ka baganw ka to an fɛ an na tilema la a kana taa kɔfɛ parce que ni gɛlɛya bɛɛ an bɛ kalo 6 de kɛ gɛlɛya kɔnɔna na ni Ala n'a kira sɔrɔ a ma n'i ka ɲininkali bɔra a la an bɛna so fana ma. Directeur i y'a fɔ cogoya min na ko Mali ye bagan jamana ye an dɔnnen bɛ bagan mara la o bɛna ta bagan bɛ bɔ an fɛ ka taa jamana minnu na an b'a ye sɔngɔ ka nɔgɔ olu fɛ sogo la ka tɛmɛ anw ta kan i yɛrɛ ye a kunnafoni dɔw lase mɔgɔw b'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ani u ka kuma senw fɛ k'a fɔ ko Sénégal ani jamana wɛrɛw la sogo da ka di ka tɛmɛ Mali kan i n'a fɔ Côte d'Ivoire b'o la sogo dun bɛ bɔ an fɛ yan misi bɛ bɔ an fɛ yan ka taga olu fɛ yen munna maliyɛnw ka misi bɛ bɔ ka taa dugu la dugu min a sogo ka nɔgɔ ka tɛmɛ yan kan mun na n'o ye. Basira n bɛ foli lase ma o ɲininkali la o ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ o ɲininkali in na an b'a fɔ ko walawalabaliya de b'a to o kuma in carila dugu kɔnɔ ne b'a fɔ sogo ma nɔgɔ jamanaw la dɛ sogo sɔngɔ ka nɔgɔ o dugu dɔw la ka tɛmɛ Bamakɔ de kan o yɔrɔ dɔw la sogo ka nɔgɔ ye ka tɛmɛ Bamakɔ ale ni duguba dɔw kan o ye tiɲɛ ye bon o min filɛ nin ye o ye min ye o ye kɛnɛkan ko o ma daminɛ ɲinan san na i b'a dɔn depuis fɛn na anw ka dekun i n'a fɔ n y'o f'i ye cogo min na o ye a bɛ fɔ min ma ko politiki min bɛ bagan mara ni bagan parce que bagan mara ye jumɛn ka bagan maralaw k'u dɛmɛ ka bagan fɛnw d'u ma k'u lakana k'u accompagner o fana sirilen bɛ ministère so dɔw de kan bon olu seko kɛ dɛ mais o baara in o ma kɛ ni wasa ye anw fɛ yan bon olu mɔgɔ ninnu olu ye ba don o koɲɛ la bagan tɛ minnu bɛ bɔ an fɛ yan nɔ c'est vrai anw de bɛ taa ni bagan olu fɛ mais olu sera k'u yɛrɛ organiser n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire ye anw fɛ yan nɔ samiya waati samiya ye kalo 4 bon ni binw ni jiw bɛ kɛ yan kalo 2 ka fara o kan donc kalo 6 o ka nɔgɔn bagan mara la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ parce que bin bɛ o waati ji bɛ yen bon i tɛ wari don bagan dumuni na donc a ka ca la bon baganw bɛ lafiya u bɛ fari sɔrɔ o waati fana wa i mana taa sugu kɔnɔ a bɛ bagan sɔrɔ nɔgɔya la a bɛ min faga k'a sogo feere mais n'o waati o kalo 6 tɛmɛna bagan dumuni ko o de bɛ gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ parce que min ye bin jeni donc fɛn foro bɛɛ bɛ jeni bin bɛɛ bɛ tunun pewu donc an ka mɔgɔw
u bɛ bɔ ni bagan in ka taa n'a ye jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Côte d'Ivoire. Bon Côte d'Ivoire olu ye politique min kɛ walasa olu bɛ se ka an ka baganw fana bɛ to olu fɛ waati jan olu ye ji sigiyɔrɔw ale ni u bisimila ye ko ɲuman kɛ yen nɔ. Donc an ka bagan kalo 6 min na n'o bɛ bɛn gɛlɛya ma anw fɛ yen o b'a sɔrɔ dumuni b'olu fɛ yen donc an baganw bɛ t'u la fa ye fo kalo 6 kɔnɔna na o bɛna fɔ ko bɛ k'u foro o bagan kelenw bɛ segin ka na n'an ka samiya daminɛtɔ sera dɔrɔn komi bin bɛ sɔrɔ donc o baganw de bɛ segin ka na anw fɛ yan nɔ. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ tilema waati bagan min b'olu fɛ yen k'a fɔ ko min kan ka faga ka kɛ sogo ye o ka ca ni anw ta ye u ka dugu dɔw la. Bon anw fɛ yan nɔ bagan dumuni ka gɛlɛn. Bon ni dun tilemafɛ sogo minnu bɛ faga n'an ka wayi b'o fɔ a bɛ fɔ o ma embauche u bɛ don embauche de la. Donc embauche bɛ kɛ i bɛ bagan sa 60,000 wali 50,000 i b'a don embauche la kalo 2 kalo 3 o kalo 2 ni kalo 3 kɔnɔ i bɛ turuto de kɛ k'u balo e bɛ turuto de kɛ k'u balo ani bu nafamaw ale ni u bɛ furakɛ donc i bɛ charge de don la. Donc i ye bagan min san 60,000 ou bien 40,000 o bɛ kalo 2 bɛ dafa kuma o kuma o sɔngɔ tɛ kɛ 60,000 40,000 ye dɛ caman de bɛ fara o kan. Donc o caman min bɛ fara o kan wajibi la boucher fana bɛna taa bagan san kuma min na o b'a sɔrɔ bagan gɛlɛya la o dun bɛ kɛ tilema waati o de la i b'a ye nin kuma mana se anw ka jamana kɔnɔ san o san sogo bɛ gɛlɛya parce que bagan ka gɛlɛn. Donc i ka kuma la a jaabi ye min ye o dugu ninnu dɔw la minnu ka surun an na y'a ye Tɛngɛrɛnna maraw ni kɔrɔkɔw ni u ka nord o fanfɛla ninnu na ni bin bɛ yen nɔ olu sogo ka nɔgɔn ye mais ka tɛmɛ Bamakɔ de kan. Kɔrɔkɔta min n'aw ye fɛnw na bon kɔrɔkɔ ni dugu min ka surun dɔɔni o voilà an ka Mali dugu Sikaso fanfɛla minnu ka surun i b'a ye olu fɛ yen nɔ a bɛ feere 340 mais a bɛ feere anw ka o yɔrɔw la 240 a gɛlɛyara cogo to a tɛ tɛmɛ 300 kan. Donc o la i ka kuma jaabi o ye mais ka kow da ɲɔgɔn ma o tɛ anw ka laɲini to ye. Gɛlɛya min b'an fɛ yan nɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di o ye sira 2 de a sira fɔlɔ fo minnu ka baara bɛnnen bɛ baganko yiriwali ma an ka jamana kɔnɔ n'o kun cɛsirilen don ka dɔ fara u ka cɛsiri kan parce que diɲɛ cogo bɛ ka yɛlɛma yɔrɔw a bɛ fɔ min ma urbanisation baganw ka don bɛ ka kɛ baganw ka dumunikɛ yɔrɔw la u ka ji min yɔrɔ ko bɛ ka ca engrais ko o gɛlɛya bɛ bon ɲinan ta min yɛrɛ nana fara o kan bɛɛ b'o kalama k'a fɔ o ye kɔrɔko ye kɔrɔkolo gɛlɛyara ka fo ka taa fɔ gɛlɛya i b'a jateminɛ san o san CMDT bɛ kɔrɔkolo hakɛ min di o ye 350 de a b'o de bɔ mais i b'a dɔn ɲinan min sera ka bɔ 10 kɔrɔkolo de sɔrɔ la o daminɛna ale ma sɛbɛnni kelen sɔrɔ o bɛɛ kɛra yɛlɛmana ka kɛ turuto o banna pewu donc u taara bu nafama ninnu kan donc a bɛ bɔ jamana wɛrɛ minnu na ka na jagoya de a bɛ gɛlɛya donc o gouvernement fana ye seko kɛ parce que a ye dɛmɛ lase minnu bɛ taa kɔrɔkolo ta kɔfɛ ka na ka dɔ bɔ a ka dédouanement na donc o bɛɛ n'a ta pour que dɔ bɛ bi ka dédouanement na i nana ni minɛn de ye o ni minɛn yɛrɛ ma sɔrɔ dun an bɛ taa minɛn san minnu fɛ olu fana mago b'u ka kɔrɔkolo la donc a kɛra sababu ye tuluko gɛlɛyara parce que an tɛ tulu caman bɔ an tɛ bɔ ni tulu caman ye kɔfɛ o an ka tulu fanba m'a fɔ Bamakɔ ni fɛnw na Dinɔriw ni fɛnw bɛ dun yen mais an ka sigida misɛnw ni an ka région na bon a ka ca la tulu min bɛ dun yen nɔ kɔrɔkolo tulu in bon o de ma sɔrɔ n'o sɔrɔla bɛɛ b'i ɲɛsin importation in fana de ma donc o fana o gɛlɛyara n'an da bɛna se o ma kɔfɛ. Ani busew sigira i ko k'u kan ka jaabi di bi n'Ala sɔnna ma ayiwa a kun kelen bɛ ka prix joli de fixé u ye sogo kilo prix la Koloma ni Buma. Bon anw ye laɲini de kɛ i b'a dɔn ni aw bɛ kuma ɲɔgɔnya la dɔ de bɛ bɔ bɛɛ de bɛ na ni i ka position ye parce que ni i ye wari min bila u ye o de bɛ jate de bɛ ko kan k'a lajɛ o bɛ se ka hakɛ joli ta olu ka perte la donc n'o o sera ka an y'o o jatew de minɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye laɲini kɛ je crois que nafaba to o la fɔlɔ parce que an bɛ négociation na gouvernement kɔni ka laɲini ye de sogo tun bɛ hakɛ min na a ka segin o la bon k'a sababu kɛ fɛn caman ye mɔgɔw ka sɔrɔ man bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ min yɛrɛ bɛ sogoko in gɛlɛya kosɛbɛ anw fɛ yan nɔ sogo kilo 1 saba man ca bon nasɔngɔ ye 400 ye 100 o bɛ don sogo la ka
malo tabo la ka sɔrɔ ka nafɛnmisɛnninw bɔ a la bon nafɛnmisɛnninw ni waati in fana la o nafɛnmisɛnninw nu sɛnɛ waati tɛ sisan tomati samiyɛji bɛ bin yɔrɔ min na dɔrɔn jardinage ko bɛ nɔgɔya bon n'a fɔra ko 400 na i ka nafɛnw san parce que o nafɛn ninnu fana o fana bɛ gɛlɛya ka sababu kɛ parce que n'u o sɛnɛ waati tɛ sisan ye minnu b'u mara o marali fana bɛ dɔ de fara olu sɔngɔ kan i ye kalo 3 kɛ fɛn maralen b'i bolo non seulement dɔ bɛ bɔ a poids la ni dɔ bɔra a poids la fɛn jimanw de don u jalan de don donc a jalan ni feereli ni kɛnɛ ni tɛ kelen donc dɔ farala n'a ja fɛnw kan dɔ farala sogo kan donc n'o kɛra basi la n balimamuso u kamana bɛ guwan donc o de la sogoko in an bɛ fɛ cogo bɛɛ la nɔgɔya bɛ se ka k'a la nin waati in kɔnɔna na voilà pour que ni 100 b'i bolo i bɛ se k'i ka sogo 100 san k'i ka na la parce que bi na sogo bi yɔrɔ la tɛ sɔrɔ voilà 100 n'a tigɛra ka d'i ma a tɛ bɛrɛ bɔ. ni burusiw ma sɔn a ka fɔta in ma aw dun ye dɔ labila u ye bon jamana dun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la sigafo in kɔnɔna la n'u mana sɔn aw ta ma sisan aw kɛlen bɛ ka bɔda jumɛn ɲini jamanadenw ye. basi la n y'a f'i ye cogo min na n ko burusiw fana ye jamana kɔnɔdenw ye jamana kɔnɔdenw olu anw b'a jigiya k'a fɔ jamana hami b'anw na cogo min na a hami bɛ burusiw fana la ten o mɔgɔ de métier de ye boucher o sinon i yɛrɛ ye consommateur o sogo peut-être i b'o feere mais ni fɛn wɛrɛ gɛlɛyara i b'o santi donc an bɛ ɲɔgɔn faamuya la peut-être k'an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ jamana kɔnɔdenw tɔw fɛ u ka u balimaw faamuya anw kɔni bɛ jija la tuma dɔw la an bɛ bɔ yan nɔ fo minuit an bɛ baara kɛ yan fo minuit fo 22h an n'u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taa u ka ɲɛmɔgɔ ninnu olu ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ hinɛ bɛ anw na bi parce que kuma o kuma ni olu y'a faamu n'u taara se kɔfɛ mɔgɔw ma donc a bɛ gɛlɛya bon i dun b'a dɔn an bɛ jamana waati min na an bɛ fɛ ka basigi de kan ka kɛ ni ko i bɛ taa a se bɛ minisiri ye bi ka décision ta bi k'a fɔ ko bon sogo an ka laɲini ye min ye sogo ka feere na o bɛ se ka kɛ o a se b'a ye fana ka polisiw bila u bɛ boli mais jamana mago t'o la bi o n'u y'a faamu k'a fɔ ko min bɛ ka d'u ma nin peut-être a kana na se k'u ka marge bɛɛ datugu n'a sɔrɔ i tun bɛ tɔnɔ min sɔrɔ peut-être que i bɛ se ka ale filɛ nin i bɛ dɔɔnin bɔ o tɔnɔ la ala yɛrɛ bɛ na ni sababu ɲuman wɛrɛ ye parce que an bɛna don samiya la donc baganw commencera ka segin parce que san tɔw la hali ni fɛn ma kɛ nin waati ninnu mana se dɔrɔn wala baganw bɛ na parce que bin bɛ yen ji bɛ yen donc sogo bɛ sɔrɔ bon n'o farala gouvernement ka dɛmɛ kan n'u sera k'o ye an kɔni b'o bɛɛ lajɛlen f'u ye n'u sera k'o ye ka sɔn an ka fɔta ma pour que kalo 2 kɔnɔ parce que samiya daminɛ fana ka gɛlɛn dɔɔni o b'a sɔrɔ embauche misiw dɔɔni bɛ yen denmisiw ninnu fana dɔɔni bɛ yen donc u bɛ ɲɔgɔn dafa donc sogo bɛ se ka prix bɛ se ka stabiliser donc an b'o o de sigi la u ka se k'a faamu an bɛ timinandiya de don ni ala ka jɛ. An balimaw nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a k'a fɔ tɛrɛn bolili a bɛna taa tacogo kura la n t'a dɔn ni aw hakili b'a la tuma min na Mulayi Mohamed Abubakar n'a tun lakodɔnnen don ni Baba Mulayi ye ale sugandili min kɛra ka kɛ talifɛnko Mali yɛrɛ donni ka bɔ o dabali n'o fɛɛrɛw bɛ tigɛ tuma min na ale sugandira ale fana a tun y'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita tuma min na IBK bɛ fanga na k'a ka ŋaniya ye tɛrɛn ka wuli a sigili mun kɛra a tun taara ka taa lajɛ nka o senfɛ ko tɛrɛn baarakɛlaw u ye baara nɔgɔya a bolo wa sabu janvier kalo san 2018 minisiri tun tali min kɛra k'a jira k'a fɔ cogo min na tɛrɛn bɛ se ka boli daminɛ a kɛra i n'a fɔ a ma kɛ tɛrɛn baarakɛlaw fɛla ye olu yɛrɛw kɔni ko n'i y'a ye k'a fɔ tɛrɛn min bɛ mɔɔw donni ka taa ko ye tɛrɛn bolibaw de ka hakilina ye ko u ma ta tacogo kura la wa yala tɛrɛn bɛ se ka boli ni kunkolo 1 wala kunkolo 2 ye wa yala Mali marabaw don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw hakilina jumɛn bɛ olu la hali n'a y'a sɔrɔ tɛrɛn tun ye boli daminɛ a ma bɔ ntɛnɛn ka kari sɔrɔ an ka dunkibaru nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye tɛrɛn bolili a tɛ taa fo baarakɛminɛn ɲumanw a kɛra waati i n'a fɔ minisiri min tun bɛ yen a tun ye a labɛn cogo min a tun ma kɛ tɛrɛn baarakɛlaw fɛla ye a yɛrɛ taara ko a ma taa ni fɛn ye yala wari de dira tɛrɛn bolibaw ma wa wala tɛrɛn baarakɛlaw ma wa nin ko in kɛra i n'a fɔ fɔlɔ in ta kɛra cogo min u b'a fɛ ka kɛ politiki mankutu fɔ de ye wa a ko ma kɛ cogo o cogo yala ka tɛrɛn boli ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi kɛcogo ɲuman don wa a bɛna se ka kɛ kɛcogo jumɛn yala chemin de fer yɛrɛ a tiɲɛ yɛrɛ jumɛn ye sira min bɛ bɔ Kayi ka taa Bamakɔ yala
o terrain bɛ se ka wuli cogo jumɛn hali n'a y'a sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ ka terrain wulili kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ yen n'olu ye kayikaw ye wala ka bɔ Bamakɔ yan ka taa fɔ Kayi ka taa fɔ Diboli minnu bɛ yen n'olu ye a sira bolibaw ye yala olu ka hakilinata dun ye jumɛn ye a mana bɔ sira o sira fɛ Rajal ale ni terrain cakɛ bundaso mɔgɔw o baarakɛlaw barosigi bɛna k'u fɛ an yɛrɛ t'u lamɛn wa tuma dɔ la an bɛna faamuyali kɛ nin bɛna kɛ baro tako fɔlɔ ye. Brahma Kulubali section syndicale unique INTM du chemin de fer secrétaire général ye. Yusuf Keita ni Brahma ko ka adjoint directeur de section syndicale unique INTM Sopafel la. Chemin de fer n'a fɔra anw minnu bɔ Kayi anw caman bɛ content a bɛ san caman bɔ bi a bɛ san 3 ɲɔgɔn bɔ nin ko in bɛ sen na nka kɔsan dana in na a bɛ ka dan tulo kan ka fɔ terrain bɛna wuli fo ka kɛ o ye terrain dɔ yɛrɛ bɔ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ka taa turu cɛ ka na mɔgɔ caman nisɔndiyara k'a fɔ terrain bɛna wuli chemin de fer kungo kɛra bi ni ko b'a fɔ Mali kɔnɔ a bɛ mɔgɔ caman intéressé dɛ surtout dugu minnu bɛ terrain sira kan ka taa chemin de fer ko de la ala jumɛn na bi chemin de fer ko an bɛ a ko kun kan pour que a ka wuli exactement secrétaire général adjoint Yusuf Keita bɛna se ka dɔ fɔ machine ko kuma na machine min bɛ taa ka segin la chemin de fer wulili ko bɛ programme min na o ye programme de relance ye ni hakili b'a la en octobre 2019 communication écrite donc de la ministère des Transports fait par rapport à un plan d'urgence de reprise de trafic voyageurs et de marchandises entre Kayi et Bamako. Donc au plan d'urgence de reprise et exécution de Bessena en hakili la ni accompagnement kɛra a ɲɛma c'est-à-dire baara mun bolo dalen don ni mun yɛrɛ kɛlen don ka ban ni jamana ɲɛmɔgɔw ye o jɔyɔrɔ la ka se ka o tɔ lase ni ala sɔnna ma chemin de fer bɛ se ka wuli. Monsieur Keita i ye nin kɔrɔfɔ ninnu mɛn chemin de fer wulili ko la chemin de fer bɛ lahala jumɛn na e fana bɛ se ka mun fara nin kan. D'accord n ka secrétaire général ye min fɔ Rajal a ye kuma bɛɛ fɔ dakuruɲɛ kelen na parce que chemin de fer tɛ société ni a jɔra ka san 1 ni san 2 kɛ k'a bɛ se ka girin ka wuli a bɛ b'a fɔ bamananw ka kuma sama bɛnnen yɛrɛ ka gɛlɛn a ye relance min fɔ ni o accompagnement si ça fait pas défaut n'o ma fiɲɛma don ko la a ka ca ala fɛ a wulili tɛ problème ye parce que ressources nécessaires bɛ yen a mettre guillemets ka se ka a baarakɛ bolo kan pour que ka se ka wuli. Bon n'a fɔra chemin de fer an b'a dɔn k'a fɔ Mali kelen tɔgɔ tɛ fɔ a la Mali ni Sénégal de bɛ fɔ a la an bɛ da yɛlɛ ko bi chemin de fer kɛra an kelen ta ye wa walima halisa jaga baara de bɛ sen na wa. Alhamdulillah Rasjal. Bon an bɛ don min na ko bi programme min bɛ programme national don parce que n bɛ hakili lajigi kɛ dɔɔni chemin de fer taalen concession na en 2003 Mali ni Sénégal de jɛla k'a ka chemin de fer privatiser quoi c'est-à-dire a y'a tɔnɔma da donc o kɛla a kun dilen don mɔgɔ kelen ma ala nana kɛ o baara ninnu ma se ka taabolo a ma se ka sira sɔrɔ ten donc u nana dansigi o baara ninnu na en 2015 donc 2015 préavis de la concessionnaire ma mars 2016 toujours jamana fila jɛla ka u bolo di ɲɔgɔn na ka jɛkulu dɔ sigi n'an ko ko organe de phase transitoire jamana fila bɛ jɛ ka baara kɛ donc ala nana kɛ gɛlɛya caman fana nana ye o organe de phase transitoire kɔnɔna na fo kana se janvier kalo tile 31 ma san 2020 donc o jamanaw ye dan sigi o organe de phase transitoire la donc dan sigila o la o date la donc a fɔla ko bɛɛ ka i ɲɛsin i ka mɔgɔ ma c'est-à-dire cheminot min bɛ Mali la Mali b'a ɲɛsin o cheminot tali ma cheminot min bɛ Sénégal b'a ɲɛsin a ka cheminot fɛngɛli ma en attendant que u ye baara min boloda nouvelle réforme institutionnelle sɔnni o ka sigi kala kelen kan donc an bɛ phase min na an bɛ se k'a fɔ Mali ni Sénégal bɛɛ n'a damana chemin de fer dɔ bɛ ka taa se fɛngɛ ma. Keita a yɛrɛ k'a fɔ chemin de fer fana terrain bɛ boli sira min yɛrɛ kan n'o yɛrɛ ye ko mɔgɔw kɛlen bɛ ka taa so jɔ ye o bɔlen kɔ a la a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ caman fana y'o yɛrɛ ninnu bɔ u bɛ ka feere suguw kɔnɔ chemin de fer bɛ se ka wari ka sɔrɔ nin ko ninnu bɛ sen na wa. Alhamdulilayi Rajal a ye ka kuma mɛn min dan ye min tigila de ye ala ye ko kɔni ka bɔ Kulukoro ka taa fɔ Deboli o lien min bɛ yen o b'a nɔ la a bɛ se ka kɛ so jɔra ka surunya o yɛrɛ ye la mais o yɛrɛ tun b'a nɔ la mais a nana se yɔrɔ dɔ la
ka bɔ Moribabugu ka bɔ Korofina MP ɲɛfɛ dɔɔni ka taa fɔ Kulukoro o wara ye wuli effectivement o wara ye wuli la mais an ka problème bɛ yɔrɔ min na sisan an ka problème bɛ secrétaire général min fɔ problème d'ordre national de bɛ yen parce que société de patrimoine bɛ baara kɛ nɛgɛsira kan ka bɔ normalement Kulukoro ka taa da Dugoli o dan de y'o ye mais an bɛ yɔrɔ min na sisan volet voyageur o bɛ sauver cogo min ka bɔ Bamakɔ ka taa Dugoli o de fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ bon siraw so jɔlen bɛ siraw kɛrɛfɛ o ye tiɲɛ ye mais disposition talen don État yɛrɛ fɛ pour que ka SOPAFER bila a ka sariyaw kɔnɔ u ka wuli parce que a jɔli ka nɔgɔn n'a cili ye a cili bɛ na ni sira caman ye mɔgɔ caman bɛ don a la tribunal ko b'o la ko wɛrɛ b'o la an ka direction kɔni tɛna se ka baara kɛ k'a sɔrɔ olu so ninnu gulon bɛ araye la u kan ka wuli cogo min na n'u sigira sigicogo min na n'u sigicogo ɲuman tɛ u bɛ wuli mais ni sigicogo ɲuman don k'a tɛ araye ɲɛsira la parce que a bɛɛ fɛnɛ SOPAFER fɛnɛ ka budget de fonctionnement kɔnɔ ka yɔrɔ dɔw di b'o la ni olu dilen don dicogo sariya cɛ ɲuman na problème foyi t'o la mais n'a ma di a bɛ wuli dɛ. mais Keita chemin de fer fana n'i y'a ta k'a lajɛ chemin de fer araye fanfɛla ninnu ka bɔ Malitel da yɔrɔ ka taa bila fo Babemba yɔrɔ an ka jate la a yɛrɛ ka fɔ bɛɛ chemin de fer ka yɔrɔw de an y'a ye yɔrɔ ninnu yɛlɛmalen bɛ ka kɛ sugu ye chemin de fer jɛnnen de bɛ n'a ye walima a ko bɛ cogo di. bon i ye kuma min fɔ Jalo o diyara n ye parce que yɔrɔ minnu kɛlen bɛ sugu ye parce que i b'a dɔn dugukolo ye bɛɛ lajɛlen dugukolo ye jamana de ta ye État de ta ye bon ni État ye sariya sigi a bɛ se ka dugukolo ɲini dugukolotigi fɛ k'a ka baara kɛ a kan n'a tɛ dugukolotigi ka baarakɛta n'a tɛ don o ka sariya kɔnɔ n'a t'o ka baara la tiɲɛ u ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'a kɛra sugu ye kurukɔnɔla dɔw de don u y'a ɲini chemin de fer fɛ ka a kɛ sugu ye en entendant parce que mɔgɔw tun bɛ voie publique kan u y'a dilan u ni en son temps chemin de fer direction kɔrɔ min tun bɛ yen ani État y'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ sugu ye on va voir sisan an bɛ yɔrɔ min na komi yɛlɛma dun bɛ ko bɛɛ kɔnɔ SOPAFER de bɛ yen on va voir ni SOPAFER ni a b'olu si ça ne dérange pas peut-être que u kan ka u formaliser cogo min u ka t'u place la SOPAFER bɛ se k'o kɛ mais si ça leur dérange n'a bɛ SOPAFER déranger SOPAFER b'a bɔ yen parce que u bɛ SOPAFER ka compétence kɔnɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan SOPAFER de jɔlen don ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi national ko a seri. mais SOPAFER ye jumɛn ye ani an bɛ kasabi ko min na ka d'a kan ni Jibril Nama Ala ka hinɛ la bi ale tanyana an ye baro caman kɛ nin ko in kan wari min bɛ sɔrɔla nin yɔrɔ ninnu na kasabi caman don dɛ a wari bɛ taa di jɔn de ma faso de b'a minɛ walima aw syndicat de b'a minɛ a wagati an da donna la a yɔrɔ cayara dɛ. Jalo o diyara n ye mais ne tun bɛ min ɲini fɛ n ma boli question ye parce que fɛnba bɛɛ n'a tajuru de don parce que domaine ka ca chemin de fer ye organe caman baden de ye mais Ala y'a kɛ e da donna yɔrɔ min na sisan ne tun b'a fɛ i ka ne ka secrétaire général ɲininka o yɔrɔ la o de tun ka di ne ye ka da mun kan secrétaire général ye Sulatan ye et puis secrétaire général bɛ sur le terrain moi ne dun ta ye matériel ne ye service matériel de ye bon fɛn dɔw bɛ yen n bɛ se k'olu jaabi k'a fɔ ko n bɛ a baara yɔrɔ kɔnɔ ko n b'a kalama mais n bɛ n da ye n bɛ n tigila de ye ne tun ye o question posé n ka secrétaire général kun a k'i jaabi o de tun ka di n ye. secrétaire général i yɛrɛ ye nin mɛn k'a fɔ ɲininkaliw ka tɛmɛ la faso jama ka se ka faamuyali kɛ ka d'a kan mɔgɔw bɛ kunpanna nin ko ninnu na kabini Jibril Nama mantanya ne yɛrɛ ye siɲɛ caman kɛ n bɛ taa ka biro la Ala ka hinɛ la fo ka se fo fana ma ne ninnu bɛɛ lajɛlen barow sigi ka tɛmɛ wagati tɛmɛnenw kɔnɔna la a bɛɛ kɛra nin yɔrɔ ninnu kunkanko kɛyɔrɔ la chemin de fer ɲɛmɔgɔw de bɛ ka wari ninnu minɛ k'a dun wa. Jalo an bɛ i fo c'est-à-dire yɔrɔ ko in ye fɛngɛ dɔ ye dossier a ɲagaminen don kosɛbɛ c'est-à-dire chemin de fer yɛrɛ ka baara kɔnɔna na i b'a dɔn dugukolotigi don parce que chemin de fer bɛ service kɔrɔbaw fɛ o service min pour que a ka se k'a ka baara kɛ a mago bɛ kɛnɛ la ka baara kɛ donc an ka fɛngɛ ninnu ça date depuis le temps colonial donc wagati dɔ nana se fɛnw nana bayɛlɛma o dugukolo an nana a jateminɛ k'a fɔ chemin de fer bɛ se ka dugukolo tɔnɔbɔ a tɛ min tɛ dankara ka baara la donc esprit nana ka na don contrat de bayiw la
contrat de bail contrat mais c'est-à-dire dugukolo bɛ se ka di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ baara dɔ k'a la a bɛ musakanin dɔ sara chemin de fer ye en attendant que chemin de fer mago ka se a ka yɔrɔ ma donc o mɔgɔ dɔw sigilen bɛ o bɛ wari sara chemin de fer kɛsi a tɛna fɔ wari bɛ sara chemin de fer ɲɛmɔgɔ ye k'u k'a minɛ k'a dun wari bɛ sara chemin de fer ye a bɛ verser chemin de fer kɛsi kɔnɔna na mais mun nana kɛ nin wagati damadɔ kɔnɔna na a kɛra chemin de fer ye wala a kɛra service public dɔ ye o service fɛn o fɛn ni dugukolo b'a bolo donc n'a nana don spéculation foncière baw la donc dugukolo ko nana kɛ bɔsi bolo ye i b'a ye souvent i yɛrɛ halala don min ye i falafala la sisan dɔw bɛna essayer ka kalabanjiya fɛngɛ ou bien ka essayer ka du fana minɛ cogo dɔ la donc comme chemin de fer ka dugukolo a caman ye dugu kɔnɔna ye a fana hakɛw kun ka fɛngɛ mɔgɔw nana bonya u kan wagati dɔ kɛla la spéculation foncière tigiw ye attaqué kosɛbɛ c'est-à-dire i b'a ye mɔgɔ caman bɛ taa so jɔ a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ nin dɔ ye chemin de fer ka mɔgɔ yamaruyalen ye wali nin dɔ ye fɛngɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ ka so jɔ illégalement c'est-à-dire papier t'u bolo wali kelen ni papier b'u bolo papier kan ka di mɔgɔ min fɛ o tigi m'a di donc o baara ninnu yɛrɛ kɛla baara gɛlɛnbaw ye o ye ko ɲagami fo ka na a bila wagati dɔ la ne hakili b'a la san 2020 kɔnɔna ministère yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan o ministère des finances de y'a audit financier k'a fɔ ko u k'a lajɛ u ka fɛsɛfɛsɛli kɛ chemin de fer dugukolo ko na mun sigilen bɛ sigi cogo min ani mun sigilen bɛ sigi kan min mun na musaka mun sara ka se ka o bɛɛ dɔn donc olu mɔgɔ ye o baara kɛ hakili la rapport final ma déposé an bɛ o rapport final ma kɔnɔna ani recommandation min kan ka kɛ ani so yɛrɛ jɔ cogo min tellement que spéculation foncière nana se fɛngɛ dɔ la dɔw so jɔ i n'a fɔ i ye question fɔlɔ fɔ i tɛmɛtɔla i da don a kuma na so dɔw jɔla fo ka gɛrɛ ara i la fo ka dama tɛmɛ ko a dɔw bɛ yen vraiment a tigiw tɛ sécurité la a tɛ arayi baarakɛlaw yɛrɛ bila sécurité la donc audit nin kan ka o jaabi bɛɛ fɛngɛ mun kan ka kɛ o fɛn ninnu bɛɛ la c'est-à-dire musaka joli jɔn sigilen bɛ papier tɛ jɔn bolo papier bɛ jɔn bolo jɔn ka papier ka ɲi mun kan ka kɛ pour que ka jɔn régulariser ani jɔn bɛ se ka kɔlɔlɔ don fɛngɛ la o bɛɛ bɛ fɛngɛ la mais musaka ko fɛngɛ la i bɛ min faamuya fɛngɛ la chemin de fer ye mɔgɔ fɛn fɛn sigi ko contrat b'a bolo ça veut dire que a tigi ka wari bɛ verser chemin de fer kɛsi la ka taa se fɛngɛ ne ko sigida sabanan mairie min sigilen filɛ Babenba kɛrɛfɛ commune 3 mairie bɛ chemin de fer ka dugukolo de kan bon ni ye commune 3 fɛngɛ jateminɛ i b'a ye commune 3 mairie ni y'o alignement jateminɛ fo kana se mairie ba la tu sais que fɛnw yɛlɛmana mairie de district yɛrɛ tant colonisateur fɛngɛ la chemin de fer ka dugukolo don mais fɛnw nana yɛlɛma fo kana a kɛ dɔw bɔla a kɔnɔna na quoi ni y'o alignement jateminɛ même n'i y'a so jɔ cogo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tubabu tile sow don donc a caman ye arayi ka dugukolow ye quoi mais service public nana yɛlɛma la caman forla ka di mɔgɔ wɛrɛ ma i ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ fana forla ka di chemin de fer ma en son temps parce que ni i nana Korofina fɛngɛ jateminɛ précisément la gare marchandise ko Korofina i bɛna ye k'a fɔ o espace fana tun bɛ ministère de l'élevage ka boloya kan mais o fana bɔla o ka titre kɔnɔna na depuis 1975 je pense le général Musa Traoré ko o di chemin de fer ma donc dugukolo ko don ɲɔgɔn kɔnɔ tɛ o cogo la sisan n'a bɛ terrain ko Bunaku kan o min kɛlen bɛ calvaire ye jamanadenw ma bi terrain tununa a mɛnna dɛ mɔgɔ caman bɛ yen olu ye terrain mankutu de mais denmisɛnnin minnu bɛ yen bi mais terrain b'a 12 la olu ma ye dɛ peut-être an bɔra terrain ko kalama wagati min na an faw ye cheminot de ye o de la n'an bɛ kuma hali radio ɲɛta la ne ni Jose Traoré Jose ka cɛkɔrɔba ye chemin de fer baarakɛla de ye Ibrahim Jalo Cu ka cɛkɔrɔba fana tun ye chemin de fer baarakɛla ye bon ne fana ka cɛkɔrɔba ye chemin de fer baarakɛla ye anw ye cheminotdenw de ye ni chemin de fer kungo fɔra o y'anw yɛrɛ kungo fɔlen ye terrain n'a kunkanko kibaruya fɔlɔ filɛ nin ye bi terrain bɛ wuli yan walima a bɛna kɛ kuma de yan k'a fɔ pour que maliyɛn ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi f'a ka don avion de kɔnɔ ka taa Mali denw ka sɔrɔ ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ e ko bɛɛ bɛna se ka taa Kayi n'a danna kariw ma insécurité bɛ yen fɛn caman bɛ yen terrain bɛna wuli yan. D'accord arajo de question nin diyara n ye kojugu parce que nin question de bɛ bɛɛ kunkolo la nin de kɛlen bɛ ka bɛɛ tracassé a b'a kungo fɛnɛ parce que terrain ko ye fɛn min ye e filɛ ka min fɔ nin ye ne bɛ yɛrɛ fo la ka Jose ninnu bɛ fo reconnaître d'abord k'a fɔ n fa ye baara kɛ ni service la hali ni ne tɛ a ka wuli o ye duwawu dɔ de ye o ye considération dɔ de ye fa fan fɛ sinon fa bɛ baara kɛ baarayɔrɔ dɔ la i bɛ tɛmɛ a da la hali tɛ kunkɔrɔta k'a lajɛ